Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله بسم الله الحمد لله القائل كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام والصلاة والسلام على من نآه مولاه في إنك ميت وإنهم ميتون وآله الأطهار وصحابته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Ambade TV shirfila la jabaw ami awfo ka wali yumandon ka dil Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka hinena ka kishina ka barka ala ko jidi ko chayane na ukelengile na bela jelenka ami ala fo ala min ka kan ka fo la halaya kelengile na bela jelena ni soja ani ni sogoya konnana ka kenyeni El Haji Musa Bakari Ba ale ka fatuliye min kera san ba flantan konoto November kalot leta ani woro wala sa ka duwa donga ka ala wele ke ka tashibla ke ka tama jamiyatu ansardin tonde munumbe lafiya bugu ninga fara bala ka uka demaya kan uye kalankene belebele sigi ka blasrali ke ka wajulu ke ka duwa donga ka ta El Haji Musa Bakari Bama anflaniye o kenede kan bara nunun bela jelen daminana ni jamiyatu ansardin nyamwala ka uka foli anu ka bismillah kanye fokata se bala ka uka demaya konnana olu ye foli ani walimando munun ta ka sen na ba jamama ninga ta se wajulu kelama El Haji Adam Sanogo fe munun boraye ange je ka bara o sheria nyofe ya rabbi fengo fenzera herala ala ka kosegi no yambe ne herala ala ka sigi kama heraye ka wele kwa kana angana faranyo anga ka se ka hinela sesi ambele makema ala ka minama ani islam fure bela jele ko se ko nyuma ka ta demba ala ko no ganya amin na ba bela jele fo ka be bismillah communicati bureau tokola communicati tondim bela jele tokola ka bo kan na ba bela jele fo ba ko na nye ko bebe yanobi ni munye ambal make ka ko sigini amia hinayini na uri siraka wala amma ni ala fe mogo siya irasiya ala ka ka ambe braji ala nana naw nyumay tugumna ala ka sigina bela jeli nyumay te abe kene min kan ni an kan do kene bade do ambalma ke Musa aya seko ke ala ka dinela Musa depuis a demsen ma fo kana bla bila a fayemu la nyini naye ala yo noy wala amunu be kene kan bi ambe duwaw kan yere de ala ka se ka ni takatugo nyuma nogoya an yere ambe foli segin fana bala bela jelema parce que bala tiere la Musa doronte bala ka uya on bismillah ni mogo to daton on ba don parce que on ne be communiquer la wa olu de an jatiki ye yan an ga ire on an ga fentama bala de be ke bala la ya wala ka damne bala amogo folo la katabla fa labana nga foli ba bela jelen amma nyini ala fe laban tuko nyumambe ala bolo ala kan no kan bela jelen Musa akorol akolla simuna ala ko di aduma akolla soromuna ala ko da diuma amma seyoromuna ala ka diun temenga amma nyini ala fe an yere munun be kene kan no ala ka laban ko nyumanda yere ma anti nyine few an karamko min gara ni bela jelen sababu ye ala ka na deme abe mi feni je ala ko no ka na abe samunye ala ka na kishoma ala ka na sabati ala ka na korota président togola ni we Abdoulaye Maïga Bamako président Ansar Sirafe ako nan sira anga foli di tonnen bela jelema Bamako tonnen be ka foli di anga karamogo ma olumuni ye kene soro ako aka darula be bi o de ye abali ka seya wala ka duwo ke ami kene baka bi an dusukun kaminen do kuma man nogo ama sino ne yɛrɛ ye communicati ka den de Ansar sira fɛ ne ka comité amdalayi tɔnden kɔrɔ b'o dɔn kosɛbɛ o la communicati ne bɛ communicati dɔn ka tɛmɛ Bamakɔ commune bɛɛ kan
parce que n ka tɔniya daminɛna yan o la musaba n b'a dɔn kosɛbɛ an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ o ka ca ni san 20 ani kɔ ye bi komite si tɛ komini kati kɔnɔ n'an ma wajuli kɛ yɔrɔ mun na a waati nɛgɛsotigi kun man ca an na kuma tɛ moto ma o la wajuli dama tɛ ni komini kati ye wajuli kɛ kalo daminɛ na kalo laban na u bɛ walada di kɛ ani musa ye nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ lasati lasa ye yɔrɔ mun fɛnɛ ka jani lasa an y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o la an bɛ dɔɔnin dɔn ale la cɛ mun don yɛrɛ bonya kisɛ kelen t'a la a ka ca la anw ka kɛnɛbaw kan anw de bɛ pilasi di mɔgɔw ma kuma caman sigiyɔrɔ n'i ye musa sigiyɔrɔ o yɔrɔ a hakili la ko o yɔrɔ t'ale sigiyɔrɔ ye fiyewu yɛrɛ bonya t'a la o la ala b'a yɛrɛ sago la n'o tɛ ni kun y'a ɲininka anw dɔw ka taa ka musa to yan parce que olu ye diinɛ bɔlaw de ye ni du in anw ka diinɛ énergie bɛ taa ni du in de kɔnɔ depuis kunu fo bi siga foyi t'o la o la kuma de ma nɔgɔ an ma o la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa a ma ale t'a nɔgɔra ale ka layiru dafa ala k'an yɛrɛ dɛmɛ an ka layiru dafali la ala kana du in barika t'a fɛ du in kɛra silamɛya jigi ye rabi ala k'o jigiya kelen in to fo ka se kiyama jɔ don ma kira n'a somɔgɔw bonya kama an bɛ silamɛ jama bɛɛ fo famille ba tɔgɔ la anw kuma caman ba t'an fɛ ni foli tɛ min kɛra a kɛra ala ɲɛna wasara k'a ɲini silamɛ jama bɛɛ fɛ an bɛ sara jamakulu bɛɛ fɛ bɛɛ ka yafa musa ma du fond du cœur an tɛ se ka kuma caman kɛ musa kan parce que musa y'anw yɛrɛ de an tɛ se mɔgɔ ma y'i yɛrɛ da an bɛ tɔw lamɛn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo salamu aleykum ne bɔ kuma la yan ni y'a nana jɔ nin kɛnɛ kan fana bagayɔgɔ ti yan a fana fari man da la donc ne nana ale place de la amina ya rabbi an bɛ foli kɛ silamɛ jamakulu bɛɛ ye fɛn fɛn se yan yɛrɛ se yan ni fɛn m'an natɔ sɔrɔ kana an tatɔ sɔrɔ an balimakɛ min taara an bɛ dugawu k'a ye mais sani an ka dugawu kɛ an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ Ayidara ye sirifikɛ min de sera ka ni jama nin dalajɛ an tɛ fa la an tɛ ba la k'o sigi nin kɛnɛ kan an b'o sirifikɛ in fo san 10 kuma kelen de don karamɔgɔ ko ko jogo de don o kɔfɛ an b'an balimakɛ fo o n'an denkɛ n'o ye musaba ye ne bɛ communiqué hakili lajigin ani silamɛ jamakulu musa ye ladikan min d'an ma an ka commune réunion tɛmɛnen na an b'a kalo sabanan de la sisan ne ma deli ka musa ye kuma la n'o don tɛ a ye kuma min fɔ kɛnɛ kan cɛ ni muso bɛɛ k'i hakili to a la darula ko in an k'a bila n'an bɛ taa an ka réunion yɔrɔw la an bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ silamɛya b'a la an k'an ka denbaya kalifa ala ma k'ali ni tɛ yen ala b'i ka denbaya kɔlɔsi hali n'i salen kɔfɛ ala b'i ka denbaya kɔlɔsi musaba banni fɔra ne ye don min na a ka kuma in de nana ne hakili la ka anw nadi k'an bɛɛ lajɛlen ladi an ka hakili to nin kuma in na ja ale tɛna kuma wɛrɛ kɛ anw ka kɛnɛ kan bilen ala ka hinɛ a la ala ka yafa kama a y'an ka kiti min na ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛ min na ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ k'an ta don kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ siribumuso ye ala ka limaniya d'a ma an bɛ cɛba min ka kɛnɛ kan n'o ye musaba ye n'an bɛ musaba ka ɲuman fɔ kɛnɛ in kan an bɛ si a kan an tɛ dɔ la dɔ kan an bɛ dugawu de kɛ musaba ye a ka duwawudenya a n'a ka jigitugu a n'a ka yatimɛden ta ani cɛsamusow jigi tali an bɛ duwawu k'a ye ala k'a ka ye lahara sigiyɔrɔ ɲuman ye ala k'a barika don a kɔnɔnaw la ala kana du barika t'a fɛ ala k'a ɲɛ suma ala k'a kɔ suma an bɛ duwawu kɛ an ka seeriyatu ye ala k'a jɛlen bɔ ala ka limaniyaw d'a ma ala k'a denw ta si d'a ma ala k'o ka halaya bɔ a kama kiraba in kanu kama hakɛto bɔ ka sara mɔgɔ mɔgɔ tɛ yan yɛrɛ tɛ yan an ka duwawu bɛ bɛɛ lajɛlen mun m'aw natɔ sɔrɔ aw kana tatɔ la sɔrɔ t'i b'a kanu kɔsɔ sɔn laratulu an bɛ kɛnɛ min kan ne ye musaba kɛ kɛnɛ ye ne yɛrɛ den don ni ne ma kuma musaba ala bɛ tigɛ na musaba ka bila fa ye ne ta ka ne furu ka ne bila tɔgɔ na don min na ne nana musaba sɔrɔ kalo 3 de la ne ma deli ka musa ye manamana ko la wa ma ye manamana mɔgɔ fɛ hali ne ma musaba ni musomani jɔlen fɔlɔ ma deli k'a ye fɔlɔ kuma tɛ k'a tɛgɛ di musomani ma donc musaba dɔw den fɛnɛ don musa fa sara don min na ne bɔlen fili a la musa ko ne ma a di bɔ a taara kama ne b'i ka safinɛ san n'o ko e b'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ a si bɛ san 16 de la fɛnɛ
nogo nye do kai ala kana de sala ka taw ma fo sisa fa flayro mina ne ka sapne matiga musabulu ne ka telfini mesa wa mawlujo malju fini mesa al mun flene ka do musaba ka fini do ne be do de ka musai bara dale ala ko no ya a fora tim ko ala ko di demsenu ma ala ka barika do akola no bora bankara mo fo ay dara ka anga fo ka ay dara ya bakan ba saranga ay dara manina bako an bora ay dara de no fe mo mala ni to tigi bayna je ko de ga dawma ay dara do ban do ere kam go do fo ga do ka system ba ay dara ba do ananga fanta ya aya de ta ka dama fan fleramna ne matiga ay dara la donc an ba fo la jarabi mbala ala ka la jarabi ala ka kwala ala ka kwa sila shini kenan la bango nyuma ala ko dana ka demba an ba fo an ba muso na den fena fo musa ba beta sirifla dubala ani sirifla toduma ne bena na ko sirifla ba be ya tena muso na abe be ba be o be fe ka ba be la kala nyi donc ame do de ke sirifla ala ka hera ko be la dele al be ala ka shini kenan duma al musa kan la killa bayin bina ka ato badara jole ta kuna ana ko rake maduba bo we ne da sirifila ambe do de ke fene bala ere musa ba ten me digam dala bala ala ka anta fanga de bala bem ala ka hera ko be ti ba kanu ko so qur'ane barika sallallahu rasul musa ba ere joni ula niya ta ka lage musa ba ale faye el haji bagar bay barba mi ni ale communicat président folo mais ati baluna bi ala ka hinne ani silam su to bele dilena ula aba oye adam sakoy ni bele diliba wele ko balu sako musa ba aboran mo fladila ula ni ya jete mine musa ba yere abangna 1982 ula 1982 abangna ula afatula ni kali ni oye le 16 novembre 2019 ka shito san bisaba ani wolofla ula musa fatula ka shito san bisaba ani wolofla ula ni musa ga ko takalage toujours musa atinye furuke akanyana ma kono adana muso kele ni ma ama muso fla furu o muso kele inafa abele jele ba kalama chulamna ni oye an karamɔgɔ denmuso ye seda bamu aydra ala ka ɲɛmɛ la o la musaba a fadila ko o de kelen to a kɔ o kɔ tɛmɛlen kɔ ani sirumuso ka furu kɔnɔna na ala ye o garisigɛ cɛmani 3 de la o cɛmani 3 olu bɛɛ lajɛlen bɛ balona alhamdulillah fosi t'oni la o la o cɛmani fɔlɔfɔlɔ a ye o tɔgɔ da an karamɔgɔ yɛrɛ la ni o ye asedi sherifu usman madani aydra o ye denkɛ fɔlɔ ye denkɛ filanan a y'o tɔgɔ da a kɔrɔkɛ la ni o ye abdulayi ba ye an bɛ don min na ko bi ale sigiyɔrɔ bɛnnen don faransi ma o la denkɛ sabanan ani denkɛ laban a ye o tɔgɔ da a yɛrɛ wolofa la ni o ye alhaji bakar ba ye i n'a fɔ a bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo la min na o la a taara ka den minnu to a kɔ la si min na ala ka o di den ninnu ma a tun bɛ jɔyɔrɔ min na jinɛ baarali sera ka yɛrɛ bi ala ka o jɔyɔrɔ di den ninnu ma ala ka den ninnu tɛmɛ a yɛrɛ jɔyɔrɔ la kira lɔrama kama sɔli ala rasul o la n'i y'a ta k'a lajɛ toujours musaba a tun bɛ a dayirimɛ sɔrɔ baara min na o de ye feere n'o ye jago ye caman b'a wele ko commerce o la o feere kɔnɔna na musaba a jɔra mɔgɔ caman jigiya kɔrɔ o feere kɔnɔna na a tun bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔw ye ka fɛn ta k'a di mɔgɔw ma fi sabila o n'a ɲɔgɔnna caman da tɛ se ka minnu lakale ka se a dan na a jɔra mɔgɔ caman jigiya kɔrɔ la o seere caman bɛ nin kɛnɛ kan yan nɔ o la ala k'a n'a sara a ye o ɲumanya minnu kɛ ala k'a n'a sara o ɲumanya ninnu na o la toujours musaba a fatula de ka balimamuso caman to a kɔ a fatula fɛnɛ ka balimakɛ caman de to a kɔ o kɔ tɛmɛnen kɔ musaba a jɛɲɔgɔn tun ka ca kosɛbɛ minnu ye jɛɲɔgɔn ɲɛnamaw ye jɛɲɔgɔn minnu ni mɔgɔ bɛ waso ni u ye
i n'a fɔ mɔgɔ bɛ waso ni musa yɛrɛ cogola min na yarabi ala kana o ɲinɛ kɔ kira bonya kama sɔli ala rasul o la toujours n'i ye musa ka baara ta k'a lajɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ musa l'an 2012 musa taara hiji la ani a furumuso ni o ye an ka sedati ye o fila bɛɛ taara hiji la ɲɔgɔn fɛ san kelen o bɛnna l'an 2012 ma o la toujours musa ka ɲɛnamaya kɔnɔna na musa ye ansariya baaraw daminɛ kabini a si san fitinin a ye ansariya baaraw daminɛ a ka cɛkɔrɔba kɔ ni o ye Elhaji Bakari Ba ye o la k'a fɔ de ko musa ye ansariya daminɛ ni san hakɛ o fɔ man di mun na parce que a bɛ ansariya baara daminɛ waati min na o y'a sɔrɔ a ka dɔgɔ kosɛbɛ mais a y'o ansariya baara daminɛ a fa de nɔfɛ ni o ye Bakari Ba ye ka sababu kɛ cɛsiri min tun bɛ Bakari Ba yɛrɛ la donc a ma Bakari Ba ka cɛsiri ka fu ye Bakari Ba cɛsiri min tun b'a la a ye o ja don Bakari Ba la o la Bakari Ba yɛrɛ ala ka hinɛ a la ani silamɛsu tɔ bɛɛ lajɛlen kira bonya kama sɔli ala rasul o la toujours an bɛ tɛmɛ ni a ka baara tɔ ye bon n'i y'a jateminɛ Musa Ba Lafiyabugu comité tɔn tun don mais tɔn gansan tun tɛ a ka poste Lafiyabugu comité kɔnɔ conseil religieux de kun don o kɔrɔ ye bureau den de kun don conseil religieux kun don o kun y'a ka poste ye o la a ma da Lafiyabugu comité dɔrɔn ma communicat fɛnɛ bureau kɔnɔ o cɛba dɔ tun don parce que Musa Ba ale tun ye communicat deuxième vice président ye o la o b'a yira o la k'a fɔ ko Musa Ba mɔgɔden tun tɛ a ka comité la mɔgɔden tun tɛ a ka commune la o la a ye cɛsiri minnu kɛ comité kɔnɔ ani commune kɔnɔ ala ka o cɛsiri ninnu kɛ a ye alijinɛ sansɔngɔ ye kira bonya kama sɔli ala rasul o la toujours n'i y'a ta k'a lajɛ ni san laban ninnu na ni o ye nin waati laban ninnu ye Musa Ba cɛsiri tun b'a la mais nin waati laban ninnu na Musa Ba ka cɛsiri fanga bonyana kosɛbɛ a fanga bonyana ni miirila a ka waati laban baaraw la f'i bɛna faamuya k'a fɔ ko i b'a sɔrɔ a tun ye a ka soma yɛlɛmali sɔmi sɔrɔ o de la a ye dɔ fara ka wuli ka jɔ kan sabula a ye mɔgɔ caman jigi tugu ka tila ka ɲumanyaw kɛ ka minnu kun fɔlen don ɲɔgɔn kɔ ka cɛsiri kɛ ala kama ka se ka olu kanbɛn o ɲɔgɔnna caman da tɛ se ka minnu fɔ ka se a dan na o kɔ tɛmɛnen kɔ fɛn min ye bato ye Musa y'a seko kɛ olu la kosɛbɛ ni o ye nafila sun ye n'i y'a jateminɛ ɲinan san min yɛrɛ filɛ sa k'a daminɛ kalo minnu tɛmɛna kabini arajaba kalo Musa ye arajaba kalo bɛɛ lajɛlen sun k'a ban sunkaloma kɔnɔ a tilala ka o bɛɛ lajɛlen sun k'a ban ka tila ka farida kalo yɛrɛ ni o ye sunkalo ye a tilala ka o fana bɛɛ lajɛlen sun k'a ban donc nin kalo saba a y'o bɛɛ lajɛlen sun ka tugu ɲɔgɔn na hali tile kelen ma don ni ɲɔgɔn cɛ wa ala sɔnna fana bana ma bali fana ka tile kelen bila mais o tun y'a siɲɛ fɔlɔ de ka ni ɲɔgɔnna kɛ a tun bɛ nafila sun kɛ nka mais ka kalo saba sun ka tugu ɲɔgɔn na nin tun ye a siɲɛ fɔlɔ ye o la donc i bɛna ye de k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la peut-être a kun sɔmina k'a fɔ nin ye ale ka sunkalo laban de ye o nin tɛ a ye tile kelen ni tile fila i n'a fɔ ni seliba kalo jɔra k'a daminɛ o tile fɔlɔ la ka taa bila o tile 9 na a y'olu bɛɛ sun ala ye o n'a ɲɔgɔnna caman waati koron kama an tɛna se ka da se minnu ma k'o lakali o la ka sababu kɛ waati n'a kɛcogo ye an sera ka dakurunya damadɔ minnu sɔrɔ ka olu fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma Musa Ba ka baara ɲumanw kan o de tun ye nin ye o la an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ ni fili min yera kuma na o la o ka o yafa an ye silamɛw an sigira hɛrɛ la yarabi ala k'an wuli hɛrɛ la amin amin ala k'an sutara amin ala k'an laban ɲɛ amin amin an karamɔgɔ Seyidu Sherifu Osmani Madani Haidara sija ani kɛnɛya ani laban ɲuman yarabi ala k'o d'a ma amin amin alimi y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ in dɛmɛ ala k'anw n'a dɛmɛ amin amin alimi y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ in kɔrɔtɔ yarabi ala k'an n'a kɔrɔta amin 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 a ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ni hɛrɛ ye ala ka hɛrɛ k'a n'a ka denbaya ye amin a jɔra diinɛ in jigi kɔrɔ yarabi ala ka jɔ a n'a ka denbaya jigi kɔrɔ amin amin ala k'a kisi amin ala k'a kɔlɔsi amin
a b'a fɛ jamana ka kɛ cogo min yarabi ala k'a kɛ ten Amin amin. ala kira n'a so kama Amin. salli ala rasul Salim Sanogo. o la n badenw Nam. n'an bɔra yen Aha. sigi hakili la a sigikun caman fɔra Aha. an bɛ kɛnɛ min kan Namu. an bɛ ala ka wajibiya kɛnɛ sigilen dɔ de kan Allahu Akbar. ala kɛlen k'a ka se boli anw kan k'a yira anw na ale de ye setigi masa ye Aha. a ka se de ye nin kɛnɛ in sigi Allahu Akbar. o la an b'a ɲini ala fɛ an balimakɛ Nam. a n'an jɛɲɔgɔnkɛ Aha. n'o ye musa ba ye yarabi ala ka hinɛ a la Amin amin. ala k'a kaburu nɔrɔ Amin. a y'an kɔ kiri min na ala k'o nɔgɔya Amin amin. an n'a bɛ taa jɛ min ma ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye Amin amin. a silamɛw Namu. o kɔfɛ Aha. an bɛ ala fo ka ala barikada Aha. an filɛ cɛba min ka kɛnɛ kan Namu. a seyidu sherif osman madani haidara Aha. o ka cɛ lamɔlenw don Allahu Akbar. fɛn fɛn fɔra sisan Aha. a bɛɛ ye ɲuman de Allahu Akbar. musa a tugura a fa kɔ n'o ye bakariba ye Aha. Kera. bakariba ye diinɛ cɛba dɔ ye Allahu Akbar. haidara kanubagaba don Tiɲɛ. sigida in bɛɛ b'a dɔn Tiɲɛ. Bu kɛnɛ kan. musa yɛrɛ wulila Aha. a ye fa sɔrɔ sira min kan a y'o sira minɛ Allahu Akbar. fo ka na se bi ma Allahu Akbar. Ah. o la Namu. an bɛ bala bɛɛ fo Tiɲɛ. Yo foli minɛ. musa a bangebagaw Aha. ka na s'a balimaw ma Namu. an b'o bɛɛ fo Allahu Akbar. Yo foli minɛ. n badenw Namu. n'an bɔra yen an bɛ a furumuso ɲuman fo Aha. Ayi foli minɛ. haidara den haidara baw mu haidara Allahu Akbar. Ah. an b'a fo Ayi foli minɛ. musa balolen y'a fɔ ne ye Wala wala. baw mu ka anniversaire dɔ sen fɛ Nam. a ko adamu a ko sirifumuso Aha. a ye n bila n danbe la Ah. Allahu Akbar. a ko adamu Nam. sirifumuso Aha. ni n ko n b'a bonya ko sirifu don Aha. ale de ka bonya bɛɛ giriya ne ta ye Allahu Akbar. Ah. a ko ba umu haidara Namu. a y'a majigi ale ye a sɔnna ale ye k'ale hakili sigi Tiɲɛ. n'ale ko a bɛ bonya o bonya ɲɛsin a ma Nam. i b'a sɔrɔ ba umu ka bonya de ka bon ka tɛmɛ ale ta kan Allahu Akbar. Ah. ni ala y'o lajarabi Ah. Allahu Akbar. ala ka jugu ɲumanw de ma Siga t'o la. Ah. Sanogo. a ye fɛn fɔ an ye Aha. sirifumuso bɛ bonya min d'a kan Allahu Akbar. Siga t'o la. ba umu haidara den haidara Tiɲɛ. ni furucɛ ye nin fɔ ka ban a banna o Pewu. Allahu Akbar. a ko muso in y'ale hakili sigi Allahu Akbar. Ah. a silamɛw an bɛ communiqué min kɔnɔ Aha. a wajuli caman Aha. n gɛrɛsɛgɛ bɛ don a la Siga t'o la. an ma kɛnɛ si sigi Nam. f'a ka sɔrɔ baw mu haidara ani musa ba bɛ ɲɔgɔn fɛ ka taga a kɛnɛ kan Allahu Akbar. Siga t'o la. kɛnɛ o kɛnɛ mana sigi yan ko ala ko kɛnɛ i b'a sɔrɔ baw mu haidara a faralen don musa ba kan ka taga a kɛnɛ kan Siga t'a la. wa n'u tɛ don min sɔrɔ fɛn min y'u bali u b'a ci bila ka taa Allahu Akbar. Siga t'a la. Sanogo. n badenw Nam. o b'a yira Aha. baw mu haidara a y'a fa lamɛn Aha. fa ye min fɔ a y'a mɛn a y'a baara kɛ Tiɲɛ. an b'a fɔ A ye foli minɛ. majigi la Aha. sabali la Siga t'a la. Ah. baw mu haidara Namu. a majigilen don Siga t'o la. hali don dɔ la Aha. musa ni a ye ne kunbɛn mɔbili la Ah.
an natɔ wajuliyɔrɔ la ale de bɛ ɲɛfɛ nka ne selen a ma a bɔra ɲɛfɛ de ko fo ne de ka don ɲɛfɛ bɔ mu hayidara ka bɔ a sigiyɔrɔ la ka na mobili kɔfɛ ko ne ka taa ɲɛfɛ n y'a deli ka dɛsɛ cogo bɛɛ la a ma sɔn maaba don ni ala ka lajarabi sera a ma a sera an bɛɛ de ma nka se t'anw ye se t'anw ye dɛ masa in ye min fɔ a b'a kɛ maa tɛ se k'a bali ala ye fɛn o fɛn latigɛ ala b'a kɛ mɔgɔ tɛ se k'a bali sabu ale ko kuranɛ kɔnɔ الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا akode de masai ade de saya ani ɲɛnamaya ale ala de y'o bila ye ka maaw lajarabi k'a lajɛ mɔgɔ jumɛn bɛna kɛ baara ɲumankɛla ye a bilala nin de kama k'a lajɛ ni min bɛna ɲuman kɛ ni maa min ye Musa ba lajɛ k'a daminɛ a ka denmisɛnniya fo ka na se bi ma a tɛ foyi la ala ko kɔ ne ni e an fɛn fɛn bɛ yan an kun ma sigi ni min ye o de kɛra nka masa min y'a kɛ mɔgɔ tɛ se o la dɛ n'a ko k'a bɛ min kɛ a b'a kɛ a ko a y'a bila yen de ka anw lajarabi ni min bɛna ɲuman kɛ ni nin bɔra anw cɛla o tuma anw fana ka kan k'an cɛsiri ka ɲuman de kɛ a y'a ka ɲɛnamaya bɛn nin de ma wa a bɛ yɔrɔ min na n'i ko a ka na a tɛ na ala ko tɛ fila ye o letorobiye tɛ n'i y'a kɛ ala b'a nɔgɔya n'i y'a kɛ ala ye ala b'a k'i ye a silamɛw Musa ba ka d'anw ye nka a ka di ala fana ye a bɛ to jɔnni t'a la a bɛ to ala de t'a la a ka d'an ye wa ala yɛrɛ fana b'a fɛ wa ala bɛ ka ko bɛ ten de mɔgɔw bɛ maa min fɛ tuma caman ala ɲɛ siranya jɔn min ye ko to ala ta la i b'a sɔrɔ ala fana b'a fɛ ala kɛra Muhamadi sallallahu alaihi wasallam a kun ka di a ka sahabaw ye a kun ka di a yebagaw ye mɔgɔw kun b'a fɛ nka ala y'a bɔsi maaw la kira bɛ bɔ don min silamɛw bolo sahabaw bolo a kun ka di sahaba kelen kelen bɛɛ ye anw de ka da kira danu a la mɛ ala ko ne fana mako b'a la san 60 ani san 7 a ma dɛsɛ koyi san 60 ni san 7 kira dɔ ye san 100 balo yanni san 1000 balo san 50 y'a jɛ mɛ a ye kira ta ka bɔ kira kanuɲɔgɔn cɛ la ka si to 60 ani 7 la wa an b'o cogo kelen de la ala kira Muhamadi sallallahu alaihi wasallam ale taara ten a ma dan o ma a tilara ka Aliyu imamu Ali ibn Abi Talib karrama la wajha ala tilara k'o fana minɛ a kanuɲɔgɔnw na k'o minɛ a kanuɲɔgɔnw na jugu ye a faga k'a bɔ a kanuɲɔgɔn cɛ la k'a sɔrɔ a nɛgɛ b'u la a ye Hasani kɛ ten ka Huseni kɛ ten a bɛɛ bɛ taa k'a sɔrɔ nɛgɛ bɛ maaw la nka ala fana mako b'u la ala mako b'u la o de kama ala bɛ u ta ka bɔ an cɛ la Musa ba a ka ɲɛnamaya a bɛnna ala ko ma ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam a ko lahara kɛnɛ kan maaw tɛ tɛmɛ fiyewu fo ala ka ɲininkali 4 kɛ u la
anyefo Allahu akbar mbadenw namu o jaabi bɛ Musa bolo Allahu akbar sanugo i b'a kɛ yan de o ti n'i m'a kɛ yan n'i sera lahara a tɛ kɛ o ayi i b'i cɛsiri yan de ti kene kan ani minnu jɛna ala ko in na ani minnu jɛna ansɔru la ani minnu jɛna layuri in na bɛɛ bɔra k'a fɔ a y'a dafa a seko bɛɛ la siga t'a la Allahu akbar a y'a dafa bɛɛ la dafara o tuma alakira ko sallallahu alaihi wasallam i bɛ ɲininka i si la i si ba mun na Allahu akbar nbadenw namu o ɲininkali n'o tɛngola Musa la a b'o jaabi siga t'a la sanugo Musa ma si ban foyi la fo ala ko siga t'a la ka ban y'a dɔn fo ka taa se bi ma a ma Musa ye foyi la fo ala ko siga t'o la sanugo a kɛra ala fɛ kɛra o dama tɛ a sabalilen don namu o dama tɛ a bɛ siran ala ɲɛ Allahu akbar a bɛ mɔgɔw nafa alakira o de fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko jogo fila bɛ yen o de ka fisa jogo bɛɛ ye o ko kira ma ko ye jumɛn ni jumɛn ye alakira ko al imanu billah Allahu akbar ka lemɛnɛya ka da ala la a ko de ka fisa jogo bɛɛ ye ka da ala la ka siran ala ɲɛ o tun bɛ Musa la Allahu akbar a dara ala la a bɛ siran ala ɲɛ a ko a jogo filanan ka mɔgɔw nafa ka muminunw nafa ka silamɛw nafa ka da ala la ka siran ala ɲɛ ka tila ka muminunw nafa ka adamadenw nafa i ka tɔɔrɔ tɛ se maa ma f'i ka hɛrɛ de bɛ se mɔgɔw ma a ko o jogo fila de ka fisa baara bɛɛ ye siga t'a la n badenw o dafalen tun bɛ Musa bala Allahu akbar o ye wulibali o dafalen b'a la ala danaya ala ɲɛsiranya maloya saamɛ hali kuma ma nɔgɔ Musa ma ayi a tɛ kuma siga o tigilamɔgɔ o ka di maaw ye o ka di ala ye siga t'o la o tuma n'ala mako jɔra la a b'a bɔ an cɛ la Musa a soma yɛlɛmana de Musa a tununna na de nka Musa ma fatu o ye ala ka kumakan ye kuranɛ kɔnɔ mɔgɔw minnu ye ni ala ka dinɛ dɛmɛ ka sa dinɛ dɛmɛ ni sira kan a kana f'u ma ko su don u ɲɛnamaw don ni ala bolo siga t'a la Allahu akbar a tununna anw na a soma yɛlɛmana a ɲɛnama bɛ ala bolo yen a ye min ɲini ala fɛ ala y'o k'a ye ka balo Bamakɔ kɔnɔ yan ka mɔ Bamakɔ kɔnɔ yan ka bange yan ka mɔ yan Bamakɔ ma se e la a ma don e la i fa ma dɛsɛ i la i ba ma dɛsɛ i la ka balo diinɛ kɔnɔ ka sa kɔnɔ bɛɛ t'a sɔrɔ ayi a tɛ sɔrɔ sanugo bɛɛ t'a sɔrɔ dɛ ayi cɛkɔrɔba ye min ɲini ala fɛ ala y'a kɛ kɛnɛ kan n'i bɛ ala fɛ i b'a fɔ i denw ka kɛ ala fɛ siga t'o la n'i ye ala kanu i b'a fɔ i denw ka ala kanu n'i ye ala maaw kanu i b'a fɔ i denw ka ala mɔgɔw kanu Bakariba ala ka hinɛ la a kɛra ala fɛ a kɛra kira fɛ a kɛra shirifuw fɛ a kɛra a seyidu sherifu Osman Madani Hayidara Bakariba kɛra a fɛ wa Bakariba denw fana tugura a kɔ Allahu akbar a kɛra ten kɛnɛ si ma sigi ni Musa tɛ yen Allahu akbar a b'a bɛɛ la a b'a bɛɛ la n balimakɛ n balimamuso balo t'i ka sa ten o de bɛ laban Allahu akbar anw kɔni bɛ dugawu k'a ye nka anw de ka kan ka jɔyɔrɔ ale taara cogo min yala an b'o sɔrɔ wa ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye amin ala sɔn ka bɔ mɔlulu kɛnɛ kan ni kɛnɛ sanumanba in ka na i ka so k'i ka ko laban fana bɛn o ma bɛɛ t'a sɔrɔ koyi ayi a tɛ sɔrɔ
bɛ taa sɔrɔ saya dun ye wajibi ye ala ko ne ala de ye saya dan ka ɲɛnamaya dan k'a lajɛ n'aw bɛna ɲuman kɛ n'a bɛ ɲuman kɛ Musa ye ɲuman kɛ ka taa an minnu b'a kɔfɛ a tuma kuma bɛ anw de fa an fana k'an cɛsiri ka ɲuman kɛ wa huwa al-azizul ghafur a ko ale ala de ye masa ye masa min ka bon ni maa tɛ s'a la wa yafa masa don silamɛw nin bɛ an wasa wajuli ye ala ka ko bɛ tan de saya man gɛlɛn sa cogo juguya de ka jugu saya ye wajibi ye n'i kɛra silamɛ ye i t'i ka sara dafalen sɔrɔ f'i ka bɔ yan n'i yɛrɛ kɛra kafiri ye i t'i ka sara dafalen sɔrɔ f'i ka bɔ yan min ka gɛlɛn o de ye ka sa kafiriya kɔnɔ ala k'an kisi o ma ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko adamaden na hɛrɛma o de ye maa ye mɔgɔ min ye si jan sɔrɔ wa a ka baaraw ɲɛna a ko maa la juguma o de ye maa ye mɔgɔ min balola ka si jan sɔrɔ nka a ma baara ɲuman kɛ Musa mana ɲininka a si la a n'a fɔ n y'a bɛɛ ban ala ko de la n y'a ban ala ko la i bɛ ɲininka i ka kɛnɛya la n'a ɲininka o la jaabi b'a bolo n ka kɛnɛya bɛɛ bɛn ala ko ma a ka girinkajɔ bɛɛ ye ala ko ye ni ɲininkana nafolo la i y'a sɔrɔ cogo di Musa b'a ta sɔrɔ cogo dɔn i y'a dun cogo di Musa b'a ta dun cogo dɔn n balimakɛ n balimamuso kana sɔn ka balo ten ka sa ten i jija i ka fɛn dɔ labɛn ka bila i yɛrɛ ɲɛ saya in kɔni ye wajibi ye nka labɛn kɛ ka bila i yɛrɛ ɲɛ ni ala kumakan ye k'a yira anw na anw se t'a la min taara o se t'a la a kun ka d'an ye a ka to yan mɛ ala ka wajibi ma ko maa tɛ se k'o bali a ko aya wɛrɛ la kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram a ko fɛn fɛn bɛ dugukolo sanfɛ a bɛ ban koyi a bɛ ban fɛn fɛn b'a sanfɛ k'a bɛɛ bɛ ban ni nin ayaw faamu i b'i cɛsiri sa e tɛ to yan an si tɛ to yan a ko fɛn fɛn bɛ dugukolo in sanfɛ k'a bɛ ban min taara ka kɔn e ɲɛ a dɔn ko don dɔ la e yɛrɛ na tugu a la i na tugu a la a dɔn ko don dɔ la i na tugu a la n'i y'a dɔn ko banni bɛ kɛ ɲumanya kɛ n'i y'a dɔn ko banni bɛ kɛ sira ala ɲɛ n'i y'a dɔn ko banni bɛ kɛ i tɛ siri ala ko la a silamɛw a seyidu sherif Osman Madani Haidara a nana ka cɛw lamɔ ka musow lamɔ o cɛ b'a dɔn ala de ma ko jɔrɔw la k'o bɔ an bolo ka taa bila a ka nɛɛman kɔnɔ o tuma an k'a dɔn an kelen kelen bɛ sira fɛ ka taa a ye ɲuman min kɛ a ma dogo funasereya la a y'a seko kɛ min bɛ a bolo a y'a tila ani ala ka jɔn cɛ sabali la maa si ma deli ka Musa yɛrɛ kalayalen ye k'a fɔ ni maa bɛ ɲɔgɔn na ayi o ma kɛ a silamɛw sabali dan kun do muɲu dan kun do ala ɲɛsiranya dan kun do tanu bɛ dan ye a dɔnbaga bɛɛ y'a tanu balimaw y'a tanu baw y'a tanu a bɛ dan yen de mɛ ni fɛn ma se k'a fɔ e ma fɔ dɔrɔn k'a kun bɛ seli ta ye ci fɛ
fo tɛ se ka fɔ banbagatɔ ma ko a kun bɛ seli ni tano danna o ma i mako sara mako sara dɛ ala kana an t'a dan o ma fɛn fɛn fɔra Musa ma Musa ba ma ya wallahi a kelen kelen bɛ jogo jogo fɔra ma a jogo kelen kelen bɛ maa don arijinɛ kɔnɔ an bɛ arijinɛ ko de la o an y'a dɔn ko an tɛ to yan an tɛ to yan o tuma n'i ye yan labɛn lahara fana labɛn han o bɛ labɛn ni jogo ye a bɛ labɛn ni ka ala ɲɛsiranya ye a bɛ labɛn ni sabali ye a bɛ labɛn ni muɲu ye a bɛ labɛn ni wulikajɔ ye ala ka diinɛ dɛmɛ ni sira o tuma ala ko maa o maa bɛ dugukolo in sanfɛ danfɛn o danfɛn b'a kan a ko a bɛɛ bɛ bɔ yen mun bɛ to yen ala yɛrɛ jati ala de bɛ to yen masa min n'a ka bon n'a ka se kɔrɔtalen don o de bɛ to yen o tuma ni ala de bɛ to yen ka ban ne ni e y'a dɔn ko an tɛ to yen o ni ala ka kuma bannen ye walahi ko mɔgɔ tɛ to a sanfɛ an bɛ bɔ yan mɔgɔ kekuma o de ye maa ye mɔgɔ min b'i cɛsiri k'a dɔn tɛ to yan don jumɛn don sanga jumɛn don waati jumɛn o dɔɔlen tɛ o tuma i b'i cɛsiri Musa ba ala ko cogo di a y'a seko k'a la ala kira ko cogo di a y'a seko k'a la ka taa s'a ka dɔ laban ma o tuma ne ni e an minnu bɛ kɔfɛ an yɛrɛ k'an cɛsiri an k'an cɛsiri n'an y'an cɛsiri k'a taa ɲɔgɔnna kɛ ala bɛ na min d'a ma an yɛrɛ bɛ n'o sɔrɔ a silamɛw bɛɛ k'a fɔ i ka ɲi i ka ɲi koyi mɔgɔ bɛɛ k'a fɔ ko e ka ɲi i ka ɲi de wa maa minnu ka ɲi o de ka di ala yɛrɛ ye o de ka di ala ye dɛ banbagatɔ dalen fo a ka mankutu ɲuman de la nka ni mankutu yɔrɔ ma ye la kabi yan e yɛrɛ b'i ka janɛmɛ i b'a dɔn ko a wajibiyalen don i kan a wajibiyalen don fo i ka mankutu n'a danna seli ma sa alabata mankutura ni seli ye o taara janɛmɛ kɔnɔ ala kira y'a ka sahababaw k'u bɛɛ mankutu ni jogo de ye Abubakar Siddiq Abubakar tiɲɛ fɔla Omar Ali Faruk Omar min ye tiɲɛ ni nkalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na Osmana Zulhaya cɛ min bɛ maloya n'a bɛ saamɛ jogo ani jogo a ko Aliyu ma karamala wajaha ala ka famuru ala juguw kan jogo ani jogo an balimakɛ n'i ma mankutu ni jogo ye fo seli dama i ma ko sara Musa ba jogo dafalen kun b'a la sabali ni muɲu ala ko arijinɛ tɛ sɔrɔ min kɔ suratul asri kɔnɔ ala y'o fɔ a ko wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr sadakallahu alazim ni ala kumakan ye silamɛya tɛ lettre bi a kɛ dɔrɔn n'i y'a kɛ ala b'a kɛ ala ko ngalina wagati la adamaden bɛɛ bɛ bɔnɛ na bɛɛ bɛ janɛmɛ kɔnɔ fo n'a kɛra maa naani jogo naani de bɛ yen n'o yera maa min na o de tɛ jɛni o jogo naani bɛɛ dafara Musa la ila allazina amanu fo n'a kɛra mɔgɔ ye minnu dalen bɛ ala la mɔgɔ minnu dalen bɛ ala la k'olu tɛ jɛni a ma dan o ma wa amilu as-salihati ka baara ɲumanw kɛ Musa dara ala la Musa ye baara ɲuman kɛ a dara ala la a ye ɲuman kɛ a bɛɛ bɔra k'a ka ɲuman fɔ sisan maa maa kumana bɛɛ ko a ka ɲi bɛɛ ko a ka ɲi
ka kila ka ɲɔgɔn ladi ni sabali ye ka ɲɔgɔn ladi ni tiɲɛ ye sabali b'a la wa a bɛ tiɲɛ fɛ n'i tɛ tiɲɛ fɛ i tɛ tugu Sherifu Usman Madani Hayidara kɔ. ayi Allahu Akbar i tɛ tugu a kɔ Kulibali ka sabali ka muɲu wala n badenw an m'an jija ninnu de ka yan na Allahu Akbar ni jogo tɛ dɔrɔn kisi tɛ yen wallahi n'u y'a nugu k'a d'i ma cogo cogo jɔn de kumana Musa ka seli kan yan maasi jɔn de kumana ka wurudili ba kan maasi bɛɛ ko k'a jogo ka ɲi baw ko a ka ɲi balimaw ko a ka ɲi jɛɲɔgɔnw ko a ka ɲi a cɛsirilen don jogo ani jogo Allahu Akbar kɛnɛ kan a banna pewu a banna an bɛ arijinɛ de nɔfɛ fɛn min b'i dɔw kɔnɔ nin don Allahu Akbar Kulibali o la Ala ko kuranɛ kɔnɔ kad aflaha al-mu'minun qad aflaha al-mu'minun ko mumini bɛɛ ye ɲinyɔrɔ sɔrɔ mumini bɛɛ kisira mumini bɛɛ mumini jumɛn allazina hum fi salatihim khashi'un ko maa minnu bɛ siran Ala ɲɛ u ka seli kɔnɔ maa minnu bɛ siran Ala ɲɛ u ka seli kɔnɔ u ka alabato kɔnɔ u bɛ siran Ala ɲɛ ka koto Ala ta la ka siran Ala ɲɛ ka sabali ka siran Ala ɲɛ ka i seko to yen Ala kama ka siran Ala ɲɛ ka maaw jigi tugu Ala kama ka siran Ala ɲɛ ka kɛ dugauden ka siran Ala ɲɛ ka baw hakili sigi ka balimaw hakili sigi a ko olu de ye mɔgɔ kisilenw ye u taru tɔgɔma seli tɛ fɛn ɲɛ o yɔrɔ de la tant que ma siran Ala ɲɛ ka seli kɔnɔ a tɛ fɛn ɲɛ Allahu Akbar o ye wulibali masa in kumakan in de ye ko mɔgɔ minnu ye nin yɔrɔ sɔrɔ ninnu don siga t'a la walladhina hum anil lagwi mu'ridun jogo ni jogo siga t'a la a ko muminu ye nin yɔrɔ sɔrɔ muminu minnu y'o kɔ don ka bɔ diɲɛlatigɛ naga-nagakanw ma anil lagwi mu'ridun Allahu Akbar k'u kɔ don ka bɔ diɲɛ ma siga maa bɛ diɲɛ kɔnɔ k'i kɔ don baa ma mɔgɔ bɛ to diɲɛ kɔnɔ k'i ma ɲɛsin a ma fɛn fɛn ye Ala sɔsɔ ye n'i y'o ye k'o to yen o kɔrɔ de ye i kɔ donna diɲɛ ma siga t'a la Sanogo i tɛ dulɔmi i tɛ jɛnɛya kɛ i tɛ maafa i tɛ kɛ hasidi ye i b'i kɔ don ka bɔ diɲɛ manamanakow ma manamanako fɛn fɛn bɛ don i ni Ala ko cɛ i b'a bɛɛ ye k'a to yen a bɛɛ kun dafalen don Musa la Allahu Akbar Sanogo n badenw o la Ala ko n y'a bila ye de ka aw lajarabi Allahu Akbar a fɔra tan n'a bɛna ɲuman kɛ ni kira taara ka ban Ali ibn Abi Talib minnu ye dinɛ dɛmɛ olu taara Hasan ni Huseinu taara o b'a yira ne ni e la ko an tɛ to yan Allahu Akbar tɛ to yan koyi an bɛ taa kɔsɔ foyi tɛ dugukolo kan min ka di Ala ye ka tɛmɛ kira kan Allahu Akbar wa Ala y'a dɔn kira de bɛ se ka dugukolo dilan k'a kan mɔgɔw dilan nka Ala ye sanga dɔ de d'a ma ko n'o sera yan i bɛ taa Allahu Akbar kɛra o sera min k'a taara Sanogo diɲɛ bɛ ban pewu Allahu Akbar a bɛ ban dɛ pewu nin bɛ ne ni ye sɔn min an k'an cɛsiri Allahu Akbar k'an cɛsiri Ala ko in na o tuma Ala ko mɔgɔ minnu y'u kɔ don ka bɔ o ko ninnu ma fɛn minnu ni nafa t'a la a bɛ se ka don i ni ka Ala ko cɛ a ko ale Allahu subhanahu wa ta'ala a labɛnlen don k'olu ka ɲiyɔrɔ d'u ma arijinɛ kɔnɔ wallazina hum lizakati fa'ilun minnu bɛ u ka nafolo jaga bɔ a bɔcogo la muminu minnu b'a bɔ k'a di Ala kama ka Ala ka jɔnw dɛmɛ Ala kama a ko olu ye ɲiyɔrɔ sɔrɔ walladhina hum li furujihim hafizun ani mu'minu minnu y'u jantu ka taafe bolo n'u ka kulusi jalaw la u ma sɔn jɛnɛya ma jogo ani jogo Ala ko n y'aw ka arijina garanti ni nin de Allahu Akbar Sanogo Allahu Akbar Musa ba ye o cɛba dɔ ye siga t'o la a ba bɔra k'a fɔ sisan kɛnɛ kan yan ko a ma deli k'a ni musomanin jɔlen ye ayi a ma jɔ Allahu Akbar ni n'a ma jɔ
ko wɛrɛ b'o kɔfɛ de ayi Allahu akbar a bɛ dan yen de tew siga t'o la silamɛw sirifokɛ ma nɛgɛ dɛ ayi sirifo sɔn madana hayidara ayi a m'aw nɛgɛ Allahu akbar a m'aw nɛgɛ ni tugura ka taabolo a ye min fɔ n'i y'a minɛ ka baara kɛ n'a ye i yɛrɛ sabali bɛ sɔmi siga o bɛ kɛ kɛnɛ kan i sabali bɛ sɔmi wa i cɛsiri dɛ fo an bɛ sabali ka sɔmi k'an bɛ arijina sɔrɔ Allahu akbar o bɛ kɛ a tɛ dilan laharaw a bɛ dilan yan de kɛnɛ kan yan a bɛ dilan yan de Allahu akbar k'a fɔ ala ye jɔn ka dɔ kɛ an ka dɔɔnin bɛ n jɛ n k'o kɛ ayi o t'a la Allahu akbar i b'a labɛn yan de k'a ban pewu n'i tilala yan t'a la n'i yen sɔrɔ dekun tɛ yen Allahu akbar ne masa kumakan ye minnu y'u jantu ka taafebolo n'u ka kulusi jalaw la a k'olu de kisira ila ala azwajihim aw ma malakati ayman fo n'a kɛra u furu ɲɔgɔnw an'u ka jɔnw fa innahum ghayru malumin a ko jalakili tɛ o la faman ibtaga wara zalika ni maa ye ko wɛrɛ ɲɛɲini nin kɔfɛ fa ulaika humul aadun olu de ye maa dansagolaw ye Allahu akbar siga t'o la ala ma dan ye a ko wallazina hum li amanatihim wa ahadihim arraun Allahu akbar wala wala a ko mɔgɔw de ye ɲinyɔrɔ sɔrɔ mɔgɔ minnu jan b'u ka danayaw la an'u ka layiru siga u ye layiru min ta u y'a kɔlɔsi kɛra danaya min dara u kan u jɔra danaya kɔrɔ Allahu akbar k'a dafa an ye ɲɔgɔn ye misiri la an dalen bɛ ɲɔgɔn na ko e ye silamɛ ye i b'i jija k'o danaya de dafa siga t'a la i kana ye ko wɛrɛ la min bɛ silamɛya lagosi i kana ye ko wɛrɛ la min bɛ silamɛw ɲugu i la siga t'a la o ye danaya belebele de ye wallahi layiru min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ k'o layiru fana dafa ani min bɛ ni ala cɛ layiru foyi tɛ maa ni ala cɛ fo n'a kɛra bayatul islam siga Allahu akbar o layiru wɔɔrɔ min ni senw kun dan b'a kan Allahu akbar n'a kuma tɛ fɔ tɛ fɔ yɔrɔ si fo Shamsul Huda nalen a Seydou Sherif Osman Madani Haidara ale nana layiru in bɔ dingɛ kɔnɔ k'a bɔ kɔlɔn kɔnɔ k'a yira ala ka jɔnw na wa jɔn ɲumanw y'a minɛ ka baara kɛ n'a ye Musa ba sara ka layiru wɔɔrɔ in de kan layiru min ni ala kira y'a kɛ garanti ye in wafaytum falakumul janna siga t'a la Sanogo n'a ye layiru in ta k'a dafa a dafara cɛ o cɛ bolo a dafara muso o muso bolo ko sara wɛrɛ t'i la arijina kɔ an kana kulon ala dɛ wallahi ala kira ma nin fɔ seli la a m'a fɔ suna a m'a fɔ heji la a ko nin layiru wɔɔrɔ in n'a dafara cɛ o cɛ bolo n'a dafara muso o muso bolo ko wallahi sara wɛrɛ foyi t'i la fɔ arijina kɔnɔ na siga t'a la a fɔra tan Musa taara k'a to nin wɔɔrɔ in de kan Allahu akbar nin wɔɔrɔ in siga t'a la a ye baara kɛ ni nin de ye ka t'i da k'a wɔɔrɔ to a bolo o tuma n badenw anw minnu balolen don an yɛrɛ k'an ta minɛ inshallahu min bɛ se ka yira ala la lahara nin wɔɔrɔ in de don n'o tiɲɛn'i bolo baara tiɲɛna wallazina hum ala salatihim yuhafizun ani maa minnu jan b'u ka seliw la seli o janto bɛ seli la seli dira kun min na o jogo b'u la n'i selila a b'i jogo ɲɛ maa minnu selila k'o janto seli la seli yɛrɛ nana kun min na o kun yɛrɛ b'u la o jogo dafalen b'u la a ko ninnu de ye arijinɛ denw ye kabi u ma sa siga t'a la kabi u ma sa Allahu akbar se tigi kumakan don tigi kumara ala ko cogo di aw layika jamakulu minnu jatelen filɛ homoli warisun ninnu de ye tiɲɛtabagaw ye jogo minnu fɔlen filɛ ni nin jogo yɛrɛ maa min na ko olu de ye tiɲɛtabagaw le allazina yarisuna alfirdaus minnu bɛ arijina firdausu tiɲɛta ninnu de don
Allahu akbar. Ha? Amabawa. Peu. Allahu akbar. Abana. Peu. Ni i yɛrɛ y'a dɔn k'i b'a kɔnɔ e y'o dɔn sa n'i yɛrɛ t'a kɔnɔ i b'o dɔn i ma sa fɔlɔ i jija i ka y'a kɔnɔ siga t'o la Sanogo ni jogo minnu lakalelen filɛ a ko n'u yera maa minnu na ninnu de ye jamakulu ye minnu bɛ na arijina firidawusi tiɲɛ ta hum fiha khalidun u bɛ na duumɛ kɔnɔ o tɛ bɔ fiyewu olu de bɛ na duumɛ ni arijina in kɔnɔ u tɛ bɔ fiyewu ni setigi masa kumakan ye o tuma n balimakɛ jogo min fɔra e ye ani min fɔra ne yɛrɛ ye siga foyi t'a la jogo in de b'an kisi siga t'o la an bɛ ala fo ka ala waliɲuman dɔn ka da waati koronin kan an b'a tigɛ aw la nin yɔrɔ in na ni ala m'an ka jɔnya yira an na sigida wɛrɛw la halisa seereya kuma minnu lasera Elhaji Musa Ba a ka tile 7 kɛnɛ kan a bɛna a tɔw sɔrɔ ka daminɛ an karamɔgɔ la Isa Mahamani Sherifo Haidara ka taa se Isa Kante ma fo ka taa se an ka sherifikɛ ani an karamɔgɔ ma Sherif Badara Ali Usman Haidara yan'o cɛ an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲamadali la ka deli Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ a ka hinɛ n'a ka yafa ala k'o jidi k'o caya Elhaji Musa Ba kan ani alisilamɛsu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tiebe tenya welila fala ka chideme tenya welila alonde sega tiebe tenya welila fala ka chideme tenya welila galondi sega tiebe tenya welila fala ka chideme tenya welila namara shikolomba